Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An b'a lamɛnnikɛlaw ani filɛlikɛlaw, an b'aw fɔ aw bɛɛ lajɛlen ma k'aw salamu alaikum. Nin y'an ye Fadayabugu plaque la min ni Joyila cɛ ye kilomɛtiri 3 ye. Nin Sɛki Ali Badara Sangare, ale n'a ka délégation wulila, u bɛna taa waajuli kɛ Fadabugukaw fɛ yen su in na. Ɔ, nin y'an ye plaque la, an bɛna bɔ plaque la ni ka taa dugu yɛrɛ kɔnɔ. A n'a ka délégation wulilen don, u wulilen don fisabililahi Ala jati kama, u bɛna taa Ala ta fɔ yen dugu kɔnɔ. Inshallah, n'an ɲuman bɔra yan ka se dugu kɔnɔ, ɔ, ka taa se waajuli kɛnɛ sigili ma, fɛn o fɛn mana bɔ nin kɛnɛ in kan, n'Ala sɔnna, minnu kan ka bila fiɲɛ fɛ ani réseaux sociaux kan, a bɛn'o ye inshallah. Sɛki Ali Badara Sangare, bɛɛ bɛ min dɔn, n'i y'a tɔgɔ fɔ maa tɛ a langali maa ye bilen. Sɛki Ali Badara Sangare, ale ka wulikajɔ bɛn bɛ Ala ka diinɛ bɛ se ka lakodɔn cogo min, k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye cogo min, mɔgɔw bɛ se k'a faamu, o y'a ka wulikajɔ ye. Kuma Ala k'an bɛɛ sababu ma. An b'a dɔn bi bɛnna mercredi ma, mardi ma. An badenw, ni ye Sɛki Ali Badara Sangare a n'a ka jamakulu ye, bi bɛnna mardi ma, 7 mois l'année 2020. Nin y'an ye Fadabugu plaque la, a bɛna taa Ala ka diinɛ lase. An bɛna gɛrɛ an ka jelikɛ la, a bɛna dakurunya 2 fɔ, n'o ye Badara Ali yɛrɛ tɔgɔma ye, n'o ye Aliw ye. E bisimila, kuma b'i bolo. Basi foyi t'a la. Alijan, karamɔgɔ Ali, an b'i fo. Morikɛ min ye waajuli kɛ Banikɔ, morikɛ min ye waajuli kɛ Ngolobugu, siga t'a la, ka waajuli kɛ Jigila, siga t'a la, ka waajuli kɛ Sankɔrɔ, siga t'a la, ka waajuli kɛ Ɲɔmɔ, siga t'a la, ka waajuli kɛ Duguninkɔrɔ. A fɔra ko waajuli ti kɛ yɔrɔ min na, morikɛ min ye waajuli kɛ ni foyi ma bɔ a la. Sangare Bari. Sangare Bari. N'o tɛ Ali, i kalan ne, i binnen sen kɔni kuma ka a sɛbɛn ni barika t'i la, i tɛ se ka kuma dɛ. Siga t'o la. Fulakɛ min bɛ kuma. Badara Saja wele. Badara. A wele. Anw y'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw kalannen don. Waajuli nege b'u la, u tɛ se ka waajuli kɛ. Bari sabu n'i y'a mɛn bi waajuli kɛ, i b'a sɔrɔ e yɛrɛ jogo ka ɲi. Ayiwa. Badara. A wele. Mɔsɔrɔ dɔgɔtɔrɔso la, sinɔn Badara kuma bɛ n bolo kojugu. Ayiwa. I m'a ye, dɔw ko a bɛ dɔw ɲɛna n'i ko muso ko k'a ni bɔn, a bɛ dɔw ɲɛna ko todumando bɛ ko don, todumando bɛ ko tɛ Alija. Ayi, o ko tɛ. Ni muso ye densɛbɛ wolo furu kɔnɔ, na jara to jara. Ko musokɔrɔba ko k'a ni bɔn, a dan bɛ yen nɔ, nka a fɛn b'a bolo min bɛ ka yaala ka diɲɛ mago ɲɛ. Siga t'a la. Bari fulakɛ min bɔra la ka tila ka k'a ye, n'o tɛ maa dɔ bɛ bɔ belebele la i b'i yɛrɛ dɔgɔya. Fulakɛ min bɔra belebele la ka tila ka kɛ belebele ye, Sankari Bari. A wele. N'o tɛ Ali, n'o y'i sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ, an b'an jɔ ka kuma i la. Ni Ali, ne bɛ jɔ ka kuma i la. Maa min bɛ se ka kuma i la Ngolobugu, ne don. Sangare. Sangare wele. N'o tɛ kuma nege bɛ jeli dɔw la, u tɛ se ka kuma koyi. I minɛna yɔrɔ dɔ la, i man ka minɛ yen nɔ, i tɛ se ka kuma dɛ. Ayiwa. I bɛ yɔrɔ dɔ la, mɔgɔ dɔ b'i sɔrɔ, n'i kumana ko dɔ bɛ f'i ma dɛ. Alija, an bɛ kuma Ngolobugu kan, bolo 2 wuli. Siga t'a la. I n'a fɔ e yɛrɛ bɛ Banikɔ cogo min. Siga foyi t'a la n dɔgɔ. Badara Ali, n'i ye hɔrɔnmuso wɔɔrɔ ye an bolo, an bɛ ka taa kaburudo la. Ne mago t'a la. Ayiwa. Sankari Bari. Naamu. Alija. Siga t'a la. N dɔn wa. Ayiwa. Dalamani denkɛ wele, Adama denkɛ wele, Sumayila de wele, Badara Aliyu wa Aliyu Sangare. Jɔnbɛni nagano jabɛni lakununga, Ali Sangare minni wele. Ali mana don wajulu kɛnɛ kan, jama bɛɛ b'i gere, sɔrɔdasiw b'i gere. Gendarme bɛɛ b'u gere, silamɛ jama bɛɛ b'i gere, Badara Ali, Aliyu Sangare. Iye, ne bɛ Ali wele, n bɛ barikatigi wele, Seyinabu furukɛ wele kan, Fatumata furukɛ wele kan, Ayisa furukɛ wele kan, ne bɛ Ali wele, Badara Ali, o tɛ kuma mori bɛɛ la, Ali, Aliyu Sangare. Ali, Ala de y'o ye. K'i kɛ wele. Ala de y'o ye. ka kɛ kojugu ye denmisɛnnin ma Aliyu Sangare n delila k'a fɔ Bamakɔkaw ye i bangena ka san 16 sɔrɔ k'a sɔrɔ tɔgɔ ma da i la Ali ɲɔ fɔ baro la ka tɛmɛ Badara Ali Aliyu Sangare Ali bɛ taa ma burusi kɔnɔ na ka Ala ka jinɛ cɛri burusi kɔnɔ na i ye kitabu baw fila di bɛɛ kan ka silamɛya lataa ɲɛ. Sirifiw kanu min bila Aliyu fo n ka baro k'i ye Aliyu Sangare ni ma yɛlɛma walayi ne b'i ko fɔ diɲɛ ye i ma ye Ali Sangare a bɛ k'aw ɲɛna ko moriya ye fɛn min ye walayi bɛɛ t'a dɔn Ala kin'o tɔgɔ b'i bolo kira kin'o tɔgɔ b'i bolo maɲuman tanu kanu b'i bolo. Jama wasale nebi ma Ali Aliyu Sangare Aliyu Ala de y'a kɛ o ka kɛ tɛ dɛ ne nana f'u ye Karimu Balo nana f'u ye Sigiri Kɔnɔ nana f'u ye Ijali nana f'u ye Ila balo kan don Sangare bari ko baningo gawde Ali Sangare Joyila gawga Ali Sangare Wolobugu gawga Ali Sangare Siraboro jeda Ali Sangare do Barika tigi tanu filɛ Badara Ali Ali Sangare Iye i bɛ mawuludu sigi san o san na Yirimajɔ kɔnɔ Waraga sira fara la. Cɛfarinya min bɛ Badara Ali la i ye taabolo bɛɛ bonya bɛ Ala ka diinɛ ɲɛfɔ i n'a fɔ kira y'a fɔ cogoya min na i bɛ sirifidenw dɛmɛ dunuya na Ali Sangare ko don Badara Ali Ali Sangare. Sirifiw kanu ka ye komi ni sisi bɛ bɛ wajulu kɛla min kɔ ni an tɛ sanction b'a bolo wajulu kan Ali Sangare don Ali o la ne b'i wele Karimu Balo nani wele ne ni Fatuma nana ka n'i wele Madamu Jawara Fatuma Alosiko bi nɛgɛ la ka foli di jamaw bɛɛ ma Ali kanubaw bɛɛ ka fo Mayimuna Kɔnfe ne b'i fo Madamu Tarawele ne b'i fo Adama Jakite o ne b'i fo Worokiya cɛ ne b'i fo Sɛgɛnɛ Tarawele ne b'i fo Bajalu Wasire ka furu kɛ Sɛgɛnɛ Yaw ka foli Ɲagalen kita ka foli bi yan Ali ka kalandenw bɛɛ ka foli b'i fɛ jama ne b'aw bɛɛ ma Badara Ali Ali Sangare. Badara Ali Aliyu Sangare. Silamɛ o Ali fasa filɛ Dangantigi tanu filɛ Jɔnjɔntigi ka baro filɛ An ye Ali wele. kununga Ali Sangare minni wele Ali mana do wajulu kɛnɛ jama bɛɛ bi gere sɔrɔdasiw bi gere gendarmew bɛɛ b'u gere silamɛ jama bɛɛ bi gere Badara Ali Aliyu Sangare. Iye ne bi Ali wele n bɛ barikatigi wele Zainabu furukɛ wele kan Fatumata furukɛ wele kan Aisha furukɛ wele kan ne bi Ali wele Badara Ali o tɛ kuma mori bɛɛ la Ali Aliyu Sangare. Ali n ko Ala de y'o k'i ye k'i kɛ wajulu masa ye dunuya na wa Ala de y'o k'i ye k'i kɛ karamɔgɔba ye denmisɛnnin ma wa Ala de y'o k'i ye dɛ n ko mori tɔw bi moriya kɛ ka tila ka seguya jala sɔrɔ ka tila ka kutubuya jala sɔrɔ ka walijuya jala sɔrɔ Ali Sangare mun kɛ e kɛra mumini ye i denmisɛnnin ma ka tila ka kɛ kutubu ye kabi denmisɛnnin ma Aliyu Sangare n delila k'a fɔ Bamakɔkaw ye i bangena ka san 16 sɔrɔ k'a sɔrɔ tɔgɔ ma da i la Ali n y'o fɔ baro la ka tɛmɛ Badara Aliyu Aliyu Sangare. Ali bi taa ma burusi kɔnɔ na ka Ala ka jire cɛri burusi kɔnɔ na i ye kitabu b'aw dilan diinɛ kan ka silamɛya lataa ɲɛ. Sirifiw kanu min b'i la Aliyu fo n ka baro k'i ye Aliyu Sangare ni ma yɛlɛma walayi ne b'i ko fɔ diɲɛ ye i ma ye Ali Sangare a bɛ dɔw ɲɛna ko moriya ye fɛn min ye walayi bɛɛ t'a dɔn Ala k'in'o tɔgɔw b'i bolo kira k'in'o tɔgɔw b'i bolo maɲuman kanu kanu b'i bolo jama wasade ne bi ma Aliyu Aliyu Sangare Aliyu Ala de y'a kɛ mɔgɔ b'a kɛ tɛ dɛ ne nana b'u ye Karimu balo nana b'u ye Zigiri kɔnɔ nana b'u ye Sirifi jali nana b'u ye i la baro kan don Sangare bari ko baninkokaw de Ali Sangare Doyilakaw ka Ali Sangare Ngolobugukaw ka Ali Sangare Sirakɔrɔ jɛda Aliyu Sangare do barikatigi tanu filɛ Badara Aliyu wa Aliyu Sangare. Iye i bi mawuludu sigi san o san na Yirimajɔ kɔnɔ Waraga sira fara la Tupisa terrain kan Sirakɔrɔkaw bɛ na Imaye Fanakaw bɛ na wa Bɛlɛkɔkaw bɛ na wa Bamakɔkaw bɛ na nin bɛɛ bɛ na Ali kanu na Ali ma mɔgɔ dɔgɔya cɛfarinya min bɛ Badara Ali la i ye taabolo bɛɛ bonya. Min b'a kɛ foli kɛ olu ka gɛrɛ ka foli kɛ. Sigilan bɛ so dɔ kɔnɔ o datugulantigi tɛ yan. An bɛ sira di karamɔgɔ ma a ka dakurunya fila foli kɛ mɔgɔw la yanni wajibi kɛnɛ waati cɛ. بعد أعوذ بالله السميع من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته يا إخوة في الدين. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. an bi Ala fo, an bi Ala barikada, an bi Ala waleɲuman dɔn. Bi ni an ye Fadabugu yan, Ala ka ci don. Ni an ye Fadabugu yan, Ala ye min fɔ kira ye, k'a fɔ Muhamadu wuli, i ye min dɔn i k'a fɔ mɔgɔw ye. Fadabugu Umaru ani Alimami ka fara u jɛɲɔgɔnw kan, olu de ka ci ye an sɔrɔ k'a fɔ a ka d'u ye an ka na su kelen baro kɛ yan Ala ka diinɛ ɲɛfɔli sira kan. O la u y'u tɛgɛ sin garibukɛ jalani la, a tɛ foyi dɔn kunfin k'a fɔ ko an ye de suganti e de kana su na ɲɛnamaya an fɛ yan. Wa n tɛ foyi dɔn a y'a kelen min kɔ minnu de ta ka sigi dɔrɔn a ka dugu la yan. I ye misiri sɔrɔ dugu o dugu la, silamɛya bɛ yen. I ye misiri sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ, diinɛ bɛ yen. Hali ni diinɛ faamu dafalen tɛ, diinɛ bɛ yen. O tuma silamɛya badenya n'a kelenya, ni Ala sɔnna su in na an bɛna o ɲɛnamaya a fɛ yan. Seydina Ali ko, a ko cɛ tɛ kuma n'a fa n'a ba ye, cɛ bɛ kuma n'a yɛrɛ ye. Ɔ garibukɛ ka cɛya n'a ka musoya peut-être n'an taara an n'o lakaleya. An ko nin bɛ diinɛ de y'an se yan, parti m'an se yan, diinɛ de y'an se yan, tɔgɔ ɲini m'an se yan, diinɛ ɲɛfɔ de y'an se yan, moriya m'an se yan, wari ɲini yɛrɛ tɛ, wa tɔgɔ ɲini tɛ, muso ɲini tɛ. Ni tɔgɔ ɲini don, tɔgɔ bɛ sɔrɔ Bamakɔ ka tɛmɛ yan kan, muso bɛ sɔrɔ Bamakɔ ka tɛmɛ yan kan. An yɛrɛ ka musow kɛ ne k'an labɔ yan, musoko gɛlɛya b'an na yan, wa ni musoko don an bɛ se Bamakɔ ye. Mais an mago bɛ Ala la, Ala bɛ sɔrɔ fan bɛɛ. Banikɔ bɛɛ fakelen, a bɛɛ ba kelen ni mɔgɔ min y'a faamu. Silamɛ bɛɛ fakelen, a bɛɛ ba kelen n'i y'a faamu. Ɔ Mali bɛɛ ye baden ye. O tuma o kama an kan ka ɲɔgɔn minɛ, an kan ka yafa ɲɔgɔn ma. An bɛ min ɲini aw fɛ sa, o de ye su in na yeelen ka se ka bɔ. Bɛɛ ka bɔ n'i ka yeelen ye, bɛɛ ka bɔ n'i ka batiri ye. Su kelen dɔrɔn de don. Mɔgɔ o mɔgɔ ye dɔrɔmɛ don a la, hali den ni minnu m'a kɛ o den tɛ kelen ye. Siga t'a la. Sangare. Mɔgɔ min ye dɔnnibaa dɛmɛ, dɔnnibaa dɛmɛ ni a ka dɔnni baara la, o den ni mɔgɔ tɔw den man kan abada. Ala kɛra ko sallallahu alaihi wasallam. Bon a b'o cogo kelen la kun wajuli yɛrɛ kɛnɛ sigili dugu la, a bɛ balawu ni masiba min ɲɔni, a ka ca balawu 70 ye ka bɔ dugu la. Belebele. Sangare. Mais wajulikɛla de dɔgɔyara. Parce que n'a mɛ ne bɛ parti dɔ de la, n'a m'o défend, ni min ma don o la o jahanama den ye, ani mago bɛ Ala la kelen tɛ. N'a mɛ wari ɲini na ani mago bɛ Ala la kelen tɛ. N'a mɛ tɔgɔ ɲini ani mago bɛ Ala la kelen tɛ. N'a mɛ jama dɔ fara ɲɔgɔn kan yan pour que ka se ka kɛ ɲɛkun dɔ ye fa dɔ fɛ, ani ne mago bɛ Ala la fɛn kelen tɛ. Ɔ bon mɔgɔ t'i wele b'a fa nɛni f'a ka ɲɔgɔn ye fɔlɔ. Ɲɔgɔn ye kɔfɛ i n'a sɔrɔ ka fa nɛni kɛ. N b'a ɲini aw fɛ an ka bɔ ni batiriw ye, an ka bɔ n'an ka yeelenw ye, yeelen ka se ka mɛnɛ fan bɛɛ pour wajuli ka diya, fo yeelen ka mɛnɛ fo an ka mɔgɔw ɲɛda ye. N'an ye mɔgɔw ɲɛda an ka bɛɛ si dɔn, ɔ komi an ka ɲɔgɔn ye, an ka ɲɔgɔn si dɔn. N'o kɛra an bɛ fɛn caman fɔ, ani sigilanw ka bɔ, baw ni fɛn o fɛn b'an bolo an ka bɔ n'o ye quoi. Su kelen dɔrɔn de don. Wa n'a su kelen n'an ye kulo k'a la, an bɛ tila ka nimisa dɛ. Diɲɛ na yan an bɛ nimisa, wa an bɛ nimisa lahara. Pour que o kana kɛ, an bɛɛ k'an seko kɛ. Wa lahara bɛ ɲininka karamɔgɔkɛ nalen a ye mun kɛ. O tuma ala se ye min ye bɛɛ k'i seko kɛ. O tuma an bɛ alimami fo, ka dugutigi fo, ka Umaru yɛrɛ fo, ka kanuɲɔgɔn bɛɛ fo, ka dugawu kɛ dugu ye, ka dugawu kɛ aw bɛɛ ye, k'a ɲini Ala fɛ. Mɔgɔ o mɔgɔ da donna anw ka nali la yan, Ala kana gɛlɛya da e ka bilen fiyewu. Ala ka tɔɔrɔw ɲɔni. Dugu in, Ala k'a jidi. Dugu in, Ala k'a kɔlɔsi. Dugu in, Ala k'a lakana. Aw minnu fana ye baaraw bila ka n'an kunbɛn, Ala k'aw sara ni hɛrɛ ye, Ala k'aw sago k'an ɲɛ. An y'a ɲini Ala fɛ, Banikɔ, Ala k'an bɛɛ don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. Mali yɛrɛ k'a kisi, Mali k'a taga, samiyɛ k'a diya an na, tilema k'a diya an na. Ala ka diɲɛ nɔgɔya an bolo, ka lahara nɔgɔya an bolo, kira bonya kama, maa ɲuman bɛɛ kama, sallallahu alaihi wasallam. A balimakɛ, Ala ka garibukɛ don, Ali Sangare. Salamu alaikum. Sangare Mari. Wa barakatuh.